co-parrainage des ministres de la Jeunesse et des Sports chargés de l'instruction civique et de la construction citoyenne et le ministre de la Santé et du Développement social, le Centre de médecine du sport et le Haut Conseil national de lutte contre le sida organisent la journée d'échange et de sensibilisation sur le thème activités sportives et système immunitaire en milieu jeune de l'espace AES. Ce samedi 21 septembre 2024 à partir de 14h au CICB. Ensemble pour une jeunesse saine de l'espace AES. Au menu de la journée, dépistage gratuit et don de sang pour les femmes. L'Association des anciens footballeurs maliens vivant en France est heureuse de porter à la connaissance du public sportif national et international qu'elle organise la finale de la Coupe du Mali de la diaspora le dimanche 22 septembre 2024 à Livry-Gargan. Placé sous le haut parrainage de M. Salah Ababi, président de la Ligue de football de Tombouctou, la finale de cette 7e édition opposera le FC Sundiata et le FC Kabati au stade Alfred Marcel Vincent à partir de 15h, heure française. Mais avant, un lever de rideau, un match gala mettra aux prises une sélection de la diaspora malienne à celle de la Guinée à 13h. Et tous au stade Alfred Marcel Vincent à Livry-Gargan le dimanche 22 septembre 2024 pour assister à la grande finale de la Coupe du Mali de la diaspora entre le FC Sundiata et le FC Kabati. Le tout sous la haute présidence des autorités diplomatiques du Mali en France. Une seule adresse, 43e avenue du Marshal Leclerc, 93 190, Livry-Gargan, en région parisienne. Alors, Maliens de la diaspora, ne vous laissez pas raconter ce grand événement sportif. Sortez massivement pour être témoin oculaire de cette grande finale. Sponsor officiel, BDM France. Partenaire, Watibi. Infoline 00 336 43 23 49 41 00 336 52 79 36 74 ou les 00 336 24 93 51 90. Va, oui, j'ai eu mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup de ça. Ah, on met EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kaladiata, Ana Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limano, Doctorate Jamonyese, bien turcola Adamade la Koi, Fiau, Foaka soro Ie Bana Yini Kadon, Kadona Kari, Meme Gasawa Gasaka Dangarika, Adamade Yanamayala, ou Kalaka Mo Faricolola, ou Oeratin, Fiau, Foaka soro Ie la Colson Yuma Segere, Afle Okoro, École de santé Kaladiata, Na Boulofara Chama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas quoi Kalabankura. 20 000 santé para Mayesa, Nimbera de Rebeke, École de santé Na Boulofara Chamala, École de santé Kaladiata, on a flecké en Bologigi. Formation de qualité, doctorat Siraka, Mimi Segalo Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Lebekala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Polofaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, Noye niveau baguier, infirmier d'état, sage-femme, biologie médicale.
formation wɛrɛ o kɔfɛ aide soignant ka taa fara matronika nin bɛɛ lajɛlen dɛsilen don école de santé kalajata n'a bolofara caman institut de sciences médicales gore la ayiwa lakɔlidenw ani lakɔliden zɔnw a y'a sefa joona a ka lakɔliso in sɛgɛrɛ yɔni jama ka caya u tɔgɔlen de filɛ anw fɛ kalabankura yan hôtel wasulu kɔfɛ de coyi walikɛlɛ nɛgɛjuru banba 76 45 85 40 n'o min ja 20 80 22 20. Kalan kalan ye siniɲɛsigi ni bɛ wari ci i bɛ wari ci nɔgɔya la ni bɛ wari ta i bɛ wari ta nɔgɔya la. Sama mɔnɛ bi maliyɛnw jɔrɔna ko n'u hamina ko dɔn o de la sama mɔnɛ ma fɛn fara a ka wari cili musakaw kan wa a ka nɔgɔ ni Mali wari ci siraw bɛɛ ye a ma da aw ma dɛ sama mɔnɛ bi dɔ fara aw de kunna wari kan ni wari bonisi ye awɔ ni wari bonisi ye kɔni aw ka sanni kɛ ni sama mɔnɛ application ye aw bɛ wari sɔrɔ aw ka compte bonisi la ka daminɛ crédit la abonnement télé fo ka taa se courant ni ji sarali ma aw bɛ bonisi sɔrɔ nin bɛɛ la n'a ka bonisi buguna dɔrɔn aw bɛ se k'a yɛlɛma aw ka sama mɔnɛ compte la ka sanni wɛrɛ kɛ n'a ye walima ka taa wari jɛ bɔ an ka lasigiden dɔ fɛ yen aw ye mɔnɛ bɔ aw yɛrɛ la a k'a si filɛ sisan ni sama mɔnɛ application téléchargeli ye Play Store walima App Store kan ka sɔrɔ k'aw tɔgɔ sɛbɛn ni sama mɔnɛ ye aw de kunna wari bɛ augmenter. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta awɔ. Dugutigi ni wari dafara e passe d'a kan ka sira di ne ma. Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wari t'a de. O kɔni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to yen i yɛrɛ ta. Sita Sidi ka numéro filɛ nin wari ci. Wari sera. Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi. Ngonga. Sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔ n da. An bɛ an filɛbagaw ani an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen fo mɔgɔ minnu sɔgɔlen don an na Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'a fɔ a bɛɛ lajɛlen ɲɛna sa ko aw ni ɲankuma bɛɛ lajɛlen bɛnna min kan o ye waleya min kɛra ko a cɛ ka jugu ni ko kɛra a kɔ o de bɛ lajɛ. Wala n ka cɛkɔrɔba ko ma ko kɛra cogo o cogo ɲuman bɛ yen juguman bɛ yen ko ɲɛna ɲagamina cogo o cogo a bɛ ɲɛnabɔ wa aw ye ɲɔgɔn gosi cogo o cogo a bɛ laban ka sigi aw bɛ kuma nin waati in na Bamakɔ fan caman fɛ siganamaw bɛ ka minɛ. Waleya in an bɛ dugudenw fo sabula an ye min f'u ye u y'a faamu mɔgɔw tɛ ka dusu o bila hakili ɲɛ tuguni ka baara kɛ hali sisan Bamakɔ yan SNG maa 30 de minɛna ye
i b'a dɔn k'a fɔ a kun fɔra ko muguci kan bɔra ACI la Amdala ye sisan de SNJ fanfɛla la a na kɛ maa ninnu ye sotarama de ta comme olu yɛrɛ t'u ta fan dɔn u tɛ dugu in donda dɔn u t'a bɔda dɔn maa minnu ye fɛnw yir'u la telefɔni u y'olu bɛɛ lajɛlen faga sa u bɛ yɛrɛ ɲini na Ala y'a kɛ comme olu ti yɔrɔ dɔn sotaramatigi fana taara n'u ye yɔrɔ la yɔrɔ min dɔnnen an ka mobili bolila an b'u fana fo parce que olu bɛ ka min kɛ bi ni bɛɛ tun y'a kɛ ten mankan ti k'a la karisa bɛ ne kun nin kuma in b'a da ne ma foyi faamu nin na a kɔni filɛ nin ye n'i y'a jigi k'a di finitigiw ma o ka fisa maaw k'u gosi n'i ye gosili y'a la fɛn bɛɛ bɛ tunu min ko ko ale bɛ taa Asimi minɛ ale yɛrɛ minɛna sa dɛ ale ɲinɛna min kɔ yani k'i dafa mugu jalan na i b'a lajɛ n'a sɔrɔ a ɲiginji de b'i da kɔnɔ bi Bamakɔ yɔrɔ caman na mɔgɔw bɛ k'a faamu parce que an hakili tun bɛ mun na ko in daminɛ fala ye a na kɛ mɔgɔ ninnu ka ca o bɛɛ ye n'i ye ko in jate minɛ à part u y'u ka maa mafalen minnu bila ka taa aéroport zone na yɔrɔ tɔ ninnu na u yɛrɛkɛra dɔw kɔni joginen bɛ yɔrɔ dɔw la dɔw dogolen don dɔw kɛlen don k'u fɛ mais minɛli de bɛ ka kɛ su ani tile hali sisan san bɔra k'o de fɔ aw ɲɛna kunun sɔrɔ ACI mɔgɔw y'a jira k'a fɔ ko mugukan guwanna ye kosɛbɛ Amdala ACI kɔnɔna na maa caman bɛ yen 1h du matin fo ka taa se 2h ma u ye mugukan mɛn minnu minɛlen filɛ nin ye hali n'olu t'o ko la u bɛ dɔnniya dɔn a ko la nka o fana ni mɔgɔ minnu tun bɛ ɲɔgɔn na u y'a dɔn olu fana ye mɔgɔ sugu minnu ye donc baara in a ma ban nka o kɛrɛfɛ olu bɛ ka ɲini dugudenw fana ka a dɔn k'a fɔ an kun bɛ cogo min an tɛ se ka to ten tuma bɛɛ sabula Bamakɔ ye dugu ye i y'a kɛ cogo o cogo dɔ bɛ dɔ kun dogo i y'a kɛ cogo o cogo dɔ bɛ jigin dɔ fɛ yen wa i y'a kɛ cogo o cogo maa minnu fana don o fana fɛɛrɛ ka bon koyi ne m'a fɛ yen na n ko gendarmerie kɔfɛ minnu tunna ye ka taa ɲɛsin sira fɛ ATT-bugu ma logement social ATT-bugu ma n k'u de y'a fɔ denmisɛnnin fitininw ɲɛna ko Asimi de bɛ nalen ekɔliso in na u yɛrɛ ɲinitɔ olu ko Asimi de bɛ nalen o donc o fɔlɔ olu denmisɛnninw olu ko ko an yɛrɛ bɛ ka maa min ɲini an ka diɲɛlatigɛ yɛrɛ kɔnɔ an k'a y'an ɲɛna o de ye nin ye mais kɔfɛ denmisɛnninw nana ye k'a fɔ u y'u nɛgɛ olu taara ka dɔw minɛ sokolon kɔrɔ mais an b'o fana fɔ fala ye minnu bɛ sojɔ la Bamakɔ kɔnɔna na so san 1 san 2 san 3 san 4 san 5 a tɛ ban u k'o jate minɛ dɛ kojugu kɔni tɛ bɔ dugu la ten gansan an y'a ye k'a fɔ waleya in kɛli ni sisan cɛ keba min bɛ ka ye o ye k'a fɔ bi maa ninnu bɛ wo kɔnɔ olu yɛrɛ de bɛ yɛlɛ ɲini na sisan u bɛ se ka bɔ cogo di ni min bɔra k'a bɛ taa dumuni san o bɛ minɛ ni min y'i kunbɔ ka parce que maa minnu don olu yɛrɛ kɛcogo b'a jira k'a fɔ ko nin tɛ kow kɛcogo kɔrɔ ye o tiɲɛ ye sɔ mugana diya ye nka sɔ tasa ye joli ye e tɛ ne ka kan mɛn ne tɛ ka kan mɛn n bɛ n yɛrɛ ɲini dɛ olu feerelikɛlaw fana ye sɔmina ko la olu fana y'a dɔn k'a fɔ nin tɛ olu ka ko in laada kɔrɔ ye hali n'a y'a sɔrɔ n terikɛ dɔ de la ka filen ɲɛ kelen san filamuso dɔ kun bɛɛ b'a dɔn o sanna kun min na fala ye ko in kɔlɔlɔntan tɛ mais an ye leçon min sɔrɔ a la o ye an ka dɔ fara an ka cɛsiri kan an ka dɔ fara an ka baara kɛcogo kan an ka sɔrɔdasiw an ka u senkɔrɔma don fɛn o fɛn n'o jamana ye dɔ kɛ o la a ka dɔ fara a bɛɛ lajɛlen kan tuguni kɛrɛnkɛrɛnnenya la n tɛ sɛgɛn tɛ ɲinɛ aéroport parce que n'i y'a mɛn ko ɲɛda yɔrɔ jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ aéroport y'a belebele dɔ ye n t'a fɔ a la belebeleba don dɛ nka belebele dɔ don donc bi fɛɛrɛ ka tigɛ yen fana ka se ka kɛ
fala n'a bɛ mɔgɔ min ɲɛna ko irisi tana ni fura de ye kana da anw ma ou bien ko balo de do i bɛ k'i yɛrɛ nɛgɛ dɛ cargo ka fa ka bɔ irisi la ko fura ni dumuni hakilima yɛrɛ bɛ o b'i kun minɛ cogo di n'o fura do tɛ on s'en paie ici mais baara min bɛ sen na il faut que mɔgɔ teriw k'a yira k'a fɔ ko u y'i teri de ye n'i bɛ gɛlɛya kɔnɔ i b'i teri dɔn o wagati de donc u ye min kɛ nin ne ɲɛna parce que minɛn dɔw bɛ yen u mago b'o olu la teliya la n'a fɔra k'an bɛ taa marché kɛ ka t'olu san k'olu fɛ olu nali bɛ gɛlɛya mais aéroport mago b'o minɛnw na teliya la ka se ka sécurité kɛ maaw yɛrɛ ka se ka lafiya fana tuma dɔw la parce que adamaden tɛ ko machine koyi adamaden tɛ se ka su ni tile kɛ ko n tɛ taa n da ni ɲɛma ko bɛ kɛ tɔn ye dɛ donc minɛn minnu nana an bɛ dugawu kɛ yani an yɛrɛ k'an taw bɛɛ lajɛlen san parce que an b'o fana fɔ fala ye minnu bɛ Mali kɔnɔ yan n'u kan ka taa dugu la u b'a fɔ sisan k'u ka voile tɔ tora 1 heure ye k'u bɛ bɔ n'i taara i b'i ka avion jɛ dɛ non i b'a jɛ parce que fuyeli min bɛ aéroport donda la fɔlɔ dɔɔnin tɛ dɛ n b'a f'i ye n ko cɛ kun bɛna kulusi bɔ n na o don parce que fɔlɔ o tun bɛ minnu kɛ u y'a b'o la sisan aw yɛrɛ bɛ jigin de olu bɛ mobili de lajɛ parce que minɛn mun b'anw bolo o minɛn ninnu sinon ni yɔrɔ dɔw don mobili yɛrɛ mana don fɛn kɔnɔ dɔrɔn a bɛ scanner kɔnɔ dɔrɔn a bɛ dɔn mais comme o minɛnw bɛɛ mana fɔlɔ bon an se ye min ye a kɔni bɛ temps ta an b'a fɔ bɛɛ ɲɛna dɛ n'i bɛ taa n'i ka avion kɔni heure 2 kɔ i ka bɔ i bɛ tila o kolobokalawa bɛɛ la tuma min aéroport fana formalité fana b'i ɲɛ ye tuguni parce que maa ti don avion fana kɔnɔ ten donc an b'o fɔ an ka maaw ye sisan Bamakɔ yan waleya in kɛlen décision ba fila mun taara o ye mobili ko ale ni bagan feerelaw ka yɔrɔ bagan feere yɔrɔ 7 o de datugura ministre min bɛ bagan maralaw ka ko kunna n'o ye Yubaba ye ale ni maa minnu bɛ yen n'olu bɛ baganko kunna an ka Bamakɔ kɔnɔna na yan olu ye ɲɔgɔn ye Bamakɔ gouverneur ale ye décision min ta ko ka garabali 7 min bɛ Bamakɔ kɔnɔ k'olu datugu ale ani ministre min bɛ yen n'o bɛ dugukolo ko kunna u ye maa ninnu bisimila fala Yubaba k'u ma ko gouvernement a ye nin décision in ta nin laɲini in kɛ k'a sɔrɔ u m'a fɔ ko ka maa bɔ maa la u m'a fɔ ko ka bagan feerela bɔ bagan feerela la u m'a fɔ fana ko ka fɛn kɛ wa a ma kɛ fana k'u bɛ k'a ta k'a ɲɛsin maa ma k'i ko ka gow ye walima i commande ye k'o tɛ ko yɔrɔ 7 in datuguli kun ye min ye basigi ni lafiya ka na a ko yɔrɔ minnu don a bɛ segin a kan u ye Lafiyabugu kɔda Sabalibugu Falajɛ Solola Falajɛ zone aéroportière Ɲamana Jelibugu ani zone industrielle ko laɲini a kɛ kun ye hali olu yɛrɛ bagan baarakɛlaw u k'u sen don a la a yɛlɛmali n'u ka minɛnw tali fala ye a ka kɛ u yɛrɛ ka hakilisigi n'u ka basigi kɔnɔna na o sen ka ye a la a kana k'u ɲɛna ko karisa k'e laɲinitɔ don dɛ walima k'e bɛ bɔ nin yɔrɔ in na Yubaba k'u ma k'u bɛɛ lajɛlen de ye bagan feerela ye bagan feerelaw tɔgɔ la Mamadu Jalo ale ye kuma ta u ko k'u sɔnna gouvernement ka baara ma u labɛnnen don ka wuli ka bɔ yɔrɔ ninnu na ka taa yɔrɔ kuraw la yɔrɔ kura minnu fana ni gouvernement bɛna o yɔrɔ yiru la ko nka u bɛ min ɲini ministre fɛ a k'a fɔ ɲɛmaaw ye u ka waatinin di olu ma yaasa u bɛ se k'u labɛn cogo min minɛnw cɛli fɛ ka taa n'a ye k'a sɔrɔ deguma olu yɛrɛ sɔrɔ ɔ kɛnɛ in ka ɲi u ye miniti kelen ta sibila kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu fatura fala ye su in na Mali télévision nationale la Bamakɔ gouverneur n'o ye administrateur civil Abdoulaye Kulubali ye a tun bɛ télévision na a ko yɔrɔ 7 mun datugura k'olu datugura de ko kuma ko dale ko kuma t'o la tuguni ayi ko kuma t'a la k'ale ka service technique u y'u bila ka taa nin yɔrɔ ninnu bɛɛ lajɛlen na ka taa maaw kuma ɲɔgɔnya ka taa ɲɛfɔ u ɲɛna baara min bɛna na kɛ
ulu laɲini tɔ tɛ ko a kɛ kun ye u yɛrɛ ka lakana ye ulu ye bɛ k'a lajɛ sisan ka yɔrɔ ɲini ka yɔrɔ jateminɛ min ye Segu sira la u bɛ ka yɔrɔ ɲini Sikaso sira u bɛ ka yɔrɔ ɲini Kulukoro sira u bɛ ka yɔrɔ ɲini Darali kɛrɛfɛla u bɛ ka yɔrɔ ɲini ale ni anw ka sira anw ye sibikaw ye gouverneur ko o yɔrɔ in minnu bɛ ka ɲini ko kɔni u n'u bɛ jɛ k'o kɛ wa n'a yɔrɔw sɔrɔla fana gouvernement a bɛ taa yen dilan u mago bɛ fɛn kɛrɛnkɛrɛnnen minnu na k'o bila o yɔrɔw la k'u sigi yen ko parce que bi Bamako duguba kɔnɔna tɛ se ka kɛ bagan feere yɔrɔ ye a tɛ se ka kɛ bagan sugu kɛ yɔrɔ ye a tɛ se ka to yen cogoya si la fo a ka bɔ journaliste y'a ɲininka ko tuma na o nin bagan feerela yɔrɔ ninnu o nin y'a datugulen pewu de wa gouverneur ko olu ye décision min ta olu b'o lawaleyali de la fɔlɔ muso ye ma fara a la koyi a ko monsieur le gouverneur n bɛ fɛ k'a dɔn nin nu bɛna dayɛlɛ tuguni a ko k'u tɛ dayɛlɛ tuguni ko nin kɔni nin 7 ye a ye feere to k'olu kan tuguni wa olu kelen tɛ koyi polisiw gendarmew gardiw bɛɛ lajɛlen de jɛlen don yaasa nin décision in a ka se ka appliquer mɔgɔw k'u ka minɛnw ta u bɛ se ka bɔ cogo min na a ko a kun ɲinina nin mɔgɔ ninnu fɛ u k'u jija togo sugu bɛɛ la ni mɔgɔ b'u fɛ n'o ye siganamɔgɔ ye u ko o ko fɔ faamaw ye a kun ɲininiw fɛ fana u sigilen don yɔrɔ minnu na u yɛrɛ k'u hakili to a la u yɛrɛ ka lakana kama fɔlɔ ani mɔgɔ wɛrɛw ka lakana kama ko nka ko jɔn ko ala bi an ɲɛ bɛ min na a n'o cɛ ka jan fala ye maa minnu bɛ ɲamana garabali a dɔrɔn man ka wuli han pɔsu kɔrɔ in yɛrɛ kan ka wuli yɔrɔ garabali de kuma cayara bi parce que anw balakaw ko olu tɛ se ka jɛn n'a ye u ka wuli tancogo la nka u yɛrɛ nana ye k'a fɔ nɛgɛtigɛyɔrɔ ye fanda ye parce que i b'a dɔn min bɛ Mali problème fɛ yan n'u wulila ka ɲɛmaaw ye ka damakasili ninnu kɛ ni ɲɛmaaw y'u kunbɛn mais sen ta kɛra mun ye u ye ministre o ministre wele o bɛɛ k'u ma k'u ka taa baganmara ministre fɛ yen ne yɛrɛ ni keba tun bɛ cité kɔnɔ bi anw bɛ ministre dɔ ka yɔrɔ la u taar'o nɔfɛ ko ayi ko nin t'ale ka baara ye dɛ ale ka baara non ale n'u bɛ jɛ min na o ye bɛn ni kɛlɛya ɲinini nka nin ye baganmaralaw ka ko de u ka taa baganmara ministre fɛ yen sisan an ye min faamuya ko la a bɛ n'a fɔ gouvernement kɔni nin kelen na u t'a fɛ ka segin u kɔ fala ye jama faranga ma bɔ jama faranga la dɛ u k'a tɔ lajɛ baara tɔ min bɛ jamana kɔnɔ bi ne a bɛ se ka jamanadenw kisi u k'a lataa fɛ sugudaw butikidaw sirabadaw yɔrɔ o yɔrɔ bɛ yen ni mɔgɔ bɛ taa kamaru k'a sɔrɔ u n'a man kan ou bien fɛn o fɛn bɛ na ni mɔgɔ fara ɲɔgɔn kan ye n'a bɛ degun s'a ma u k'a bɛɛ lajɛlen jɔ nin waati in na fɔlɔ u k'a daminɛ u yɛrɛ ka kupuw la n'i b'a fɛ ka yiri tigɛli daminɛ i ka foro la i b'a daminɛ si la wala yiri tɔ b'a dɔn ko bɛ sɛnɛ ale de nafa ka bon donc fala ye nin ye bagan maralaw olu ka ko min ye jamana ɲɛmaw u y'a bila yɔrɔ min ani ɲɛfɔli mun kɛra Bamako gouverneur yɛrɛ ko nin sen ko nin bɛ appliquer ko a fɔlɔ yɛrɛ ye min ye dɛ olu yɛrɛ ka lakana ko b'a la o keba nana n'a ka mɔgɔ ye keba b'a ka mɔgɔ dɔn kɛ fala nana n'a ka mɔgɔ ye ne nana ni ka mɔgɔ ye an saba jumɛn bɛ jɔn ka mɔgɔ sɔn dɔn donc baara min bɛ sen na nin de don ka kɛ ni nin b'a dɔn k'a fɔ sini n y'a mɛn k'u bɛna na bɔ ka sirabaw lajɛ mɔbili minnu bɛ yen n'u jɔlen don n'u tɛ taa ni tigi t'u la ala ka VUC dɔw k'a la u ka k'anw dɔw fana garijɛgɛ ten cɛw an sɛgɛnna walima de ou a tɛ kɛ ten de o t'a la ne kun ɲɛna n k'u b'a daminɛ anw na n'u ye mun minɛ Falajan fan fɛ k'olu d'anw ma mais fala ye min ye ko in ɲɛ yɛrɛ ye c'est que i b'i yɛrɛ ɲininka kuma dɔw la Bamakɔ yan bolifɛn dɔw tigi ye jɔnni ye de bolifɛn dɔw
u jɔlen no yɔrɔ dɔw la i b'a fɔ ko u ni yen yɔrɔ de ta don quoi ne bɛ Bamako de ye mɔgɔ b'a fɔ k'a bɛ téléphone feere a bɛ mobili pine 4 bɔ a kɔrɔ k'a sigi a disi kan k'a bila yen maa tɛna nɔfɛ maa tɛna ta foyi a bɛ to yen ten maa si tɛ kuma fana et puis an bɛɛ bɛ tɛmɛ a la don o don su ani tile donc nin ko ninnu gouvernement a wulilen no de nɔfɛ nin waati in na bon n kɔni b'a dɔn décision minnu don décision gɛlɛmanw don u ma nɔgɔn wa tali fana a tɛ taa cogoya si la min ye dugudenw ye olu ka dɛmɛ ka fara gouvernement kan baara minnu bɛ sen na olu bɛ se ka ɲɛ sɔrɔ cogo min fala ye n'an bɔra yen an b'a yira sa k'a fɔ ko Bamakɔ tutigɛbaw u ye Burama Sumano bila bi k'a ka tasibila kɛ u yɛrɛ tɔgɔ la min ye a kɛra bulon kɔnɔ ɲare la ko waliya mun filɛ nin ye sa n'o kɛra ko o ma bɛn u ma k'u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ an ka fanga ale senkɔrɔma don nin ko in na ani an ka wolomasiri tabaw yaasa olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na nin ko in nin waati gɛlɛn in kɔnɔna na u y'a ɲini fana bɛɛ fɛ maa kana fili i jugu ma dɛ maaw k'u ka to baara tɔw to gouvernement ma ale ka o baaraw kɛ depuis aw ka ni attaque ko in fana wula aw ɲinɛna jiwoyo taara na anw minnu ye kɔ nka ma ɲinɛ an yɛrɛ kɔ jiwoyo taara ni minnu ye jɛkulu min sigilen don ni ale b'olu ka baara kɛ fala ye olu ye 25,000,000 min ye ministre min bɛ bɛn ni kelenya kunna ale y'o di Dawudu ma ko k'o di Seko Jɛki ma Wage colonel Ismail Wage ale kɔni y'o ta sa o ko kɛra barosigi senfɛ barosigi min n'a bɛ tali kɛ dɔgɔkun kelen min sigilen don sen kan bɛn ni kelenya ale sinsinni na min ye Wage ye a ko jɔn ko Ala ale yɛrɛ b'a dɔn k'a fɔ cɔ baara min bɛ sen na o de la olu yɛrɛ ye u ka ɲinan dɔgɔkun in u y'a tɔgɔ ta k'a da maaw la maa minnu ye gɛlɛya sɔrɔ sanji ko o kɔlɔlɔ taamana maa minnu kan AES kɔnɔna na a ko nin ye waati gɛlɛmanw ye an ka jamana kɔnɔ waati minnu na fana ni bɛn ni kelenya sinsinli kuma kan ka fɔ a la sabula duguden minnu bɛ tɔɔrɔ gɛlɛyabaw fɛ gɛlɛya minnu n'u olu ye alalatigɛw ye ko olu fana ɲɛji kan ka cɛ jamana ɲɛmaaw fɛ o de la sa olu ka dɔgɔkun kɔnɔna na ale kɔni n'a ka maaw u n'u ka jɛkulu maaw olu sera ka sefa wari 25,000,000 de sɔrɔ ko ka o ta k'o di Seko Jɛki ma Seko Jɛki i b'a dɔn k'a fɔ ale ye min ye jɛkulu min sigilen don kɔlɔlɔw ni waati gɛlɛmanbaw ko minnu bɛ kɛ ale de b'olu kow ɲɛnabɔ min ye Dawudu a b'ale ka yamaruya kɔnɔna na fala ye sanjiko in dɔrɔn tɛ koyi i ɲɛ bɛ ko hali attaque ninnu minnu filɛ nin ye ninnu bɛ baara k'a kan o awɔ ninnu fana minɛn b'u bolo olu fana bɛ yeli kɛ dɛ parce que u bɛ se k'a dɔn sisan ni sanji kan ka taa na anw ɲɛ sini u b'o dɔn donc o dɔrɔn tɛ fana t'u ka baara ye i ɲɛ bɛ mɔgɔw bɛ bougeli ni fɛn minnu kɛ fɛn o fɛn bɛ kɛ hali ni élection ko bɛ yen sisan u sen b'o fana na fɛn fɛn kɔni ye bougeli ye dugukolo kan yan u b'a bɛɛ jateminɛ Bamako b'olu ɲɛkɔrɔ de ko Dungare donc nin waati in na semaine min sigira bɛn ni kelenya hukumu kɔnɔna na o fɛn nin ye Dawudu a ko a nisɔndiyalen don ko a bɛ ministre Wage fo ko min ye Seko Jɛki ye a ka baaraw k'a tɛ se ka fɔ fo ka s'a dan na nin waati in na ko da yɛrɛ b'a maaw ye sunatu ye wulikajɔ ni cɛsiri mun k'u b'o kɛ ko min ye a tɔɲɔgɔnkɛ ye n'o ye colonel major Ismail Wage k'a ye nin bonya min k'u ye ko a diyar'u ye kosɛbɛ ko wa ko n'Ala sɔnna ma o se ye fɛn fɛn ye u fana n'o kɛ baara in ale bɛ se ka ɲɛ cogo min ko min ye gouvernement baara ye ko nin de don maaw bɛ ɲɔgɔn boloma dɛmɛ waati min na degun bɛ dɔw kan a bɛ taa sɔrɔ se tɛ dɔw ye fala ye ka kɛ n'o ko ye hali bi ɲafungɛkaw fɛ yen welewelema dalen don welewelema da min n'o kɛlen don sa k'a lajɛ maaw bɛ se ka ekɔlisow bila cogo min le ministre ko la rentrée c'est le 1er octobre anw n'an ka baganw bɛ ekɔliso kɔnɔ ɲafunge k'anw ka bɔ sisan u ko welewelema kɛra maa y'a sigiyɔrɔ bila sanjiko don o fɛn wɛrɛ don o ɲafunge préfet ko
ko una yɔrɔ ɲini u ye ka yɔrɔ dilan u ye u bɛ se ka taa sigi yɔrɔ min u na château d'eau kɛ yen ka borne fontaine kɛ yen min ye guwa 85 ye u n'o o siri ye k'a lajɛ cogoya min na u bɛ se ka dɛmɛ ni dɛmɛ sugu min ye u ka se ka taa ye ko n'o tɛ ko école ta kɔni ko kɔni ko bɛ kɛ ko wa ko min ye préfet ye Ɲafunge ale yɛrɛ munumunu salo kɛ école ninnu na ka taa maa ninnu kuma ɲɔgɔnya k'a kana na bali ka cun u la sabula école ta fana o fana baaraw bɛ sen na fɛɛrɛ ni dabali minnu tigɛra sa yaasa olu bɛ se ka nin ko ninnu kɛ cogo min o ye nin ye Kulukorokaw fɛ yen Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale tun ye Ngamu gosi Falaye a y'a lamɛn ka ɲɛ dɛ région tɛ bi wari bɛ région min na ka tɛmɛ Kulukoro kan e t'o daliya dɔn wa douane b'olu de ka région kɔnɔ douane direction b'olu de ka région kɔnɔ Samankɔyi a bɛ Kulukoro de fɛ o donc Kulukoro o de ka tɛmɛ ka bɔ yen sanu fana bɛ bɔ Kulukoro donc gouverneur ale ye wele bila bɛɛ ma k'u ka mɔgɔw dɛmɛ mɔgɔ minnu bɛ ni sanji kɔlɔlɔ bol'u kan u ye kimɛli kɛ ɲɔgɔn ye senfɛ mɔgɔw y'u bolo bila u kun sefa wari $22,000 u y'o sɔrɔ sisan sa gouverneur ko jɛkulu min sigilen don o k'i ɲɛsin maa minnu bɛ ekɔlisow kɔnɔna na ka se ka dɛmɛ ta ka d'u ma a ko ni maa ye nin dɔrɔmɛ du k'a b'o da k'o kantigɛ de ale tɛ taa ni ye pôle économique ni pôle judiciaire ni fɛn na dɛ ale b'i ta ɲɛnabɔ a yɛrɛ fɛ yen parce que i b'a dɔn ko dɔw fana wari ɲɛ a bɔra fantan kun a nana yatimɛw kama o a nana falatɔ kama o a nana su kama o dɔw ka sira foyi t'o la wariko la wari ye wari de y'olu ɲɛkɔrɔ n'u y'a ye dɔrɔn k'a fusuku donc gouverneur kangari gɛlɛn da u ye baara in ka k'a kɛcogo fɛ commission fana k'a jija mɔgɔw bɛ k'u bolo bila u kun cogo min a dɛmɛ ka se fantanw ma donc o ye Kulukoro gouverneur Lamine Kapori ale kɔni n'a ka maaw olu sera ka o kɛ nin waati in na Sangaw fɛ yen denmisɛnninw bɛ kalan na ko kalata a t'a to an ka jamana ka basigi fɔlɔ wa ko élection ko u y'o kalan kɛ cɛmanninw ni musomanninw kunna yaasa u ka se k'a dɔn k'a fɔ n'u bɛna kɛ cɛbɔ ye u bɛ se k'u labɛn cogo min na kalata nataw hukumu kɔnɔna na baara in kɔni sa ko a kɔkɔrɔma donnen don maa min fɛ sa o ye parrain min ye parrain min ale ye jɛkulu min sigilen don sa ka se ka maaw dɛmɛ kalata ko hukumu kɔnɔna na parti politique ɲɛmaa 11 min minɛna ka bila kaso la n'a kalo 3 ye nin ye min ye juge d'instruction ye ale tun ko ka fiɲɛbɔda d'u ma yan'u ka kiiri don cɛ procureur commune 5 ale ko ayi k'u tɛ se ka bila k'u bɛ to kaso la f'u ka kiiri don donc maa 11 n'o ye politique mɔgɔ maa 11 mun minɛlen don olu na to kaso la ye fɔlɔ an bɛ taa Nunganikaw fɛ yen Nungani ale bɛ Kure Male mara la kilomètre 8 de b'a ni Kure Male dugu kɔnɔna cɛ douane ale taara bureau 9 de dayɛlɛ bureau minnu n'o olu bɛna baara kɛ ministre min bɛ an ka jamana nafoloko kunna n'o ye Aluseni Sanu ye baara ɲɛmaaya tun bɛ ale bolo Kulukoro gouverneur n'o ye colonel Lamine Kapori Sanogo ye ale tun bɛ kɛnɛ kan inspecteur général de douane Amadou Konate ni ale douane yɛrɛ ɲɛmaaba ye an ka jamana kɔnɔ farafina ani camancɛ bolo olu fana douane diɲɛ kɔnɔ o ɲɛmaa dangan don min ye baara in ye sa INTM ɲɛmaaba n'o ye Yakuba Katile ye ale yɛrɛ douane ye a tun b'a ko kɛnɛ kan maa mafalenw caman tun bɛ yen Nunganikaw kɔni caman baden de bɔra ka na ministre a n'a ka maaw ni gouverneur ka maaw k'u bɛɛ lajɛlen kunbɛn min ye dugutigi Nungani dugutigi ye a y'a ka nisɔndiya jira nin so in jɔli la a na kɛ tare y'u bolo u ka commune ɲɛmaa n'o ye Bɛnkadi ye Mambi Isa Keita ale ye foli ta ka ɲɛsin bɛɛ lajɛlen ma gouverneur n'a ka délégation préfet ka bɔ Kangaba sous-préfet ka bɔ Narena min ye maa bɛ yen n'o y'i senbɔ i kɔnɔkɔrɔ ka na a y'u bɛɛ lajɛlen tanu nka yan'o cɛ sa ko ka tasibila kɛ ka ɲɛsin an ka wolomasiri tabaw ma minnu binna nin kalo in tile 17 bingali senfɛ sa min kɛra Bamako yɛrɛ kɔnɔna na yan maire n'o ye Mambi Isa Keita ye a ye foli ta ka ɲɛsin furancɛla fanga ɲɛmaaw ma colonel Asimi Goita n'a tɔɲɔgɔn ko k'u bɛɛ lajɛlen fo a kɔni y'a jira sa ko laɲini dɔ bɛ ale bolo min ye u ka poste de péage ye ko n'a sera ka taa dugu kɔ kan ko bɛ diya u ye a na kɛ dugu ye poste dun poste de péage ko k'a lataa dugu kɔ kan
a y'a ɲini fana k'a fɔ ko min y'u ka dugudenw ye ko u na kibaruyaw kɔni ɲini ka di douane ma douane ka baara kɛcogo ɲuman na jamana kɔnɔna na olu ka marabolo fanfɛlaw la ko o kɔni k'u k'u hakilila tigɛ u ye douane yɛrɛ secrétaire général n'o y'u ka syndicat secrétaire général ye ni ale yɛrɛ fana ye INTM yɛrɛ o ɲɛmaaba ye conseil économique et culturel environnemental ɲɛmaa fana don n'o ye Yakuba Katile ye a ko nin so mun jɔlen filɛ nin ko nin ye so ɲɛnamaba ye nin bɛna na ni lafiya ye baarakɛlaw olu fan fɛ k'a bɛ minisiri fo a ka hakili ɲuman na n'a ka maa lamɛn la min ye minisiri so kɔnɔna na ko baara fɛn fɛn bɛ ka kɛ nin waati na ko a yɛrɛ ɲɛ b'a la a tulo b'a la a ko so min jɔlen filɛ nin ye ko nin kɔrɔ tɛ k'olu man ka revendiquer kɛ dɛ n'o o ye laɲiniw kɛli ye k'u bɛ laɲiniw kɛ ko nka ko nin fana b'a to fana laɲini fana dɔ bɛ nɔgɔya min ye inspecteur général de Amadou Konate ye a y'o fo o ka wulikajɔ n'a ka cɛsiri la yaasa min ye olu baarakɛlaw ka laɲiniw bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min Yakuba Katile ko minisiri yɛrɛ ye wulikajɔ minnu kɛ min ye douane directeur général ye ko kɔni o fusara olu ma kosɛbɛ olu minnu ye baarakɛla ye douane kɔnɔna na a ko fana ko min ye INTM bolofara min bɛ douane kɔnɔ ale ni lafasajɛkulu minnu fɛn fɛn bɛ yen sa k'u na nin baarakɛyɔrɔ in minɛ ka ɲɛ u yɛrɛ ka nafa kama yaasa jamana fana bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na nin baara in na a y'a jira k'a fɔ ko so min jɔlen filɛ nin ye ko olu kɔni na wuli ka jɔ kɛ wa min ye minisiri ye a ye min kɛ Sikaso a y'o ɲɔgɔnna fana kɛ ninnu fana fɛ yen kati u y'o o ta ka di douanelakaw ma a bɛ fɔ min ma ko tout-terrain yaasa u bɛ se cogo min na k'u ka baara kɛ i n'a fɔ laɲiniw ye min ye Yakuba Katile ko a b'a ɲini minisiri Sanu fɛ halisa u k'u jija ka dɔ fara cɛsiri ani timinandiya kan yaasa douane ale ka baaraw bɛ se ka nɔgɔya cogo min douane yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye inspecteur général de douane directeur général du Mali ye Amadou Konate ale ye bonyamasegin kɛ ka ɲɛsin minisiri ma min ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔna na nin waati in na degun minnu ni jamana y'o sɔrɔ kabini san 2020 min ye Konatekɛ ye a ko a b'a minisiri fo ko sabula douane n'a ka degun bɛɛ lajɛlen minisiri tora u kɛrɛfɛ k'u dɛmɛ yaasa cogoya min na u bɛ se k'u ka baaraw kɛ Amadou Konate ko k'olu ye yɛlɛmaba minnu boloda yaasa douane ka se ka dɔ fara musakaw kan ko waati o waati n'u taara n'a ye Sanu fɛ yen u n'a bɛ bɛn ko la u bɛ ɲɔgɔn faamu ko nin ye kɛnɛ min a kan ka foli ta ka ɲɛsin ɲɛmaaw ma u ka dɛmɛ sugu bɛɛ lajɛlen na ka ɲɛsin olu ma baarakɛyɔrɔ ɲɛnamaw bɛ se k'olu sɔrɔ cogo min ye u yɛrɛ ka musaka ye ani san musaka minnu bɛ di douanelakaw ma o ka se ka don o donda fɛ inspecteur général de douane y'a jira sa k'a fɔ ko nungani min poste min jɔlen filɛ nin ye ko a so in fala ye ko Sanganzo don Sanganzo aw b'a fɔ min ma ko étage 1 o don R+1 ko wa fana ko min ye i hakili bɛ fɛn fɛn na n'o o kan ka kɛ bureau kɔnɔna na o b'a la bureau olu fana so kɔni a lamunumununen don fan bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye ka koko kɛ a la immeuble belebeleba in sa u y'a jira sa k'a fɔ ko a ɲɔgɔnna so ko olu de fana jɔlen don yaasa douanelakaw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min Gogikaw fɛ yen Ɲoro fana maaw siyɔrɔ o b'a kɔnɔ min ye conteneur jɔyɔrɔ b'a kɔnɔ u ka brigade mobile b'a kɔnɔ min ye Jemata ye o fana jɔlen don o jɔcogo kelen in fana na min ye Ɲoro di Sahel ye a y'o min lakali k'o fana bɛ ten nka bi ko u y'a ye k'a fɔ kɔni min ye aire de dédouanement ye Mayinaɲi ko o fana bɛ a la fala ye nin bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan sa o de ye bɛndɛgɛmɔ ye k'a kɛ nin waleya in ye k'a ta ka nunjuru don Kuremalikaw olu fɛ yen a ko nin min filɛ nin ye Kuremalikaw fɛ yen n'o jɔra nin terrain in kan nin ye ko douane ale yɛrɛ ye wulikajɔ kɛ dugutigi o fan fɛ a n'a ka conseil ani dugudenw yaasa ka se ka nin sɔrɔ ko nka ko min ye a baara ye a n'a nɔgɔya kɔni o musakakow o ye tali kɛ olu yɛrɛ douanelakaw la sabula scanner min filɛ nin n'o bɛna sigi kɛnɛ in kan ye a kan ka dédouanement a nɔgɔya ka se ka se jamana fana dɔ ka fara a ka nafaw kan directeur général ko fana ko a bɛ waleɲuman dɔn kɛ ka ɲɛsin transition ɲɛmaaw ma u ye douanelakaw dɛmɛ nin waati laban ninnu na kosɛbɛ u ka laɲiniw olu bɛɛ lajɛlen ka se ka fɛ o de la sa ko u bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la douane bɛɛ tɔgɔ la sa ko u kɔni bɛ ɲɛmaaw fo u ka wulikajɔ la min ye baara bannen Sanu ale ye kuma lasegɛ kunnafonidilaw ma a ko k'a nisɔndiyalen don kosɛbɛ waleya min n'o kɛlen filɛ nin ko bɛ tali kɛ jamanakuntigi ka laɲini na laɲini min na a y'a fɔ Sikasokaw fɛ yen ko an ka baarakɛyɔrɔw bɛɛ lajɛlen ka digitalisation ko daminɛ ko wa ko kabini o kɛra ko douane maaw b'u sen kan koyi k'u bɛ ka fɛɛrɛ ni dabali bɛɛ lajɛlen tigɛ sa yaasa wari minɛ ni bololaminɛnw ni fɛnw o ka bɔ douane baara la a bɛɛ lajɛlen ka kɛ subahana mansin ye ani digitalisation a ko a bɛ douane ɲɛmaaw fana fo
ka wulika jɔn ka cɛsiri la Aluseni Sanu ko min ye douane maaw ye a ɲininen fana fɛ ko u hakili to yɛrɛ la u ka baara kɛ basigi kɔnɔna na min ye jamana bɛ cogo min na bu yɛrɛ b'o dɔn jamana fana ye danaya min da u kan u ka musaka ɲini yaasa wa ne ka se ka fa k'u ka o fana baara u kana ɲinɛ o kɔ tiɲɛ don u bɛ laɲiniw kɛ minisiri fɛ tiɲɛ don u bɛ se ka kuma fɛnw fɔ yaasa u bɛ se ka baara bɛ nɔgɔya u bolo cogo min ale kɔni minisiri ale tɛna dɛsɛ o la fiyewu nka k'u jija jaabi ɲuman ka sɔrɔ yaasa ale fana ka se ka kunnawolo sɔrɔ a ka ɲɛmaaw kɔrɔ a ko so min kurumo karilen filɛ nin ye ko i n'a fɔ douane directeur y'a fɔ cogo min k'a bɛ Kulukoro bankun kan wa Kulukoro bi o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana ale douane lakaw olu ka baaraw la min ye douane minisiri ye a ko k'a bɛ douane maaw fo wa fana a ye foli ta ka ɲɛsin dugutigi n'a ka maaw ma n'a ka kankɔrɔsigiw u ye sɔnna ka nungani fan dɔ di nin so in ka jɔ ka cogo min k'a tɛ ɲinɛ fana dugudenw fana kɔ fala ja o fana ye cɛsiri kɛ baara in na yaasa a bɛ se ka ɲɛ cogo min na min ye jamana yɛrɛ o bɛ se ka ni kɛnɛ in sɔrɔ cogo min na baara ka se ka k'a kan o fana kɛrɛfɛ tuguni minisiri y'a ɲini u fɛ u ka dɔ fara cɛsiri kan hali bi timinanja yaasa douanelakaw u y'an deli min na n'o ye sɔrɔ ye a ka yakubaya hali bi ka kɛɲɛ ni minankura ninnu sɔrɔli ye o bɛ olu tɔgɔ diya kosɛbɛ wa fana o b'a to baara tɔw olu bɛ nɔgɔya laɲiniw bɛ nɔgɔya Yakuba Katile a y'a fo a ka nali la sabula secrétaire général dɔ ye tiɲɛ ye nka président d'institution fana don n'o ye calatigɛ jɛkulu ɲɛmaa ye o fana don o de la sa ko maa o maa nana kɛnɛ kan minisiri Sanu y'a bɛɛ lajɛlen fo min kɛra Sikaso ani min kɛra yan k'a bɛɛ lajɛlen laɲini ye kelen ye jamana ɲɛmaaw ye danaya min da olu kan u ka musaka ɲini jamana bɛ se k'a sɔrɔ cogo min ko o de don ko a ko ni Ala sɔnna a ma fana u tɛna sɛgɛn u tɛna ɲinɛ u na baara kɛ o ko hukumu kɔnɔna na sa jamana yɛrɛ ale ye danayaba min don kan o ko bɛ se ka fɛn cogo min na ka se ka kɛ ka ɲɛ fala ye su in na an bɛ taa ministère de la réconciliation na n'an sera yen an bɛ taa deuxième étage la bureau min ni Seku Alayi Boli b'a kɔnɔ ne ni Keba an y'an kari ka don yen sɔgɔmada in na an ni Seku ye baro min kɛ an b'o di maaw ma an bɛ tila ka segin ka na ni kunnafoni tɔw ye information laban minnu sɔrɔla terroriste ka minɛliko kan an b'o fana da bɛɛ lajɛlen tulo kan an filɛbaaw ani an lamɛnbaaw an b'aw bɛɛ lajɛlen fo ka aw waleɲuman dɔn bi ye juma ye septembre kalo tile 20 san 2024 waleya min bɛ an ka jamana kɔnɔ bɛɛ lajɛlen b'a kalama k'a dɔn k'a fɔ ko bingali min kɛra a ma bɛn maa si ma o hukumu kɔnɔna na bi su in na an y'a lajɛ sa min ye Seku Alayi Boli ye ni ale jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ nin waati in na min ye baara minnu na a y'olu kɛ bɛɛ lajɛlen bɔra o kalama fulaw bɛ se ka ɲɔgɔn minɛ cogo min ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ yaasa jamana basigi ani jamana ye danaya da maa minnu kan olu fana ka se k'u ka baara kɛ lafiya ale kɔnɔna na waleya min kɛra tarata tɛmɛnen nin kalo in tile 17 a ma dogo Boli la a ma dogo maliyɛn si la o de la bi an y'a ŋaniya an n'a kana kuma baara ninnu kɔni an bɛ se k'a fɔ bidonya in na janajaw olu kɛra kunu min ye Mali fan 14 bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ bɛ ka dugawu don kɛ maa caman fana ye waleya in kɔn fo ka se a dan na o de la bi an y'a ŋaniya an ni Seku Boli ka masala a fana k'a fɛla fɔ an ye nin ko in kan sabula bi a yɛrɛ fana jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ fulaw olu ka kuluw kɔnɔna na kuma tɛ bɛn ni kelenya ɲinini na cɛ fɔ ni kanbɛ la Seku Boli i ni ɲankuma an b'a Kasim Eresira somɔgɔw bɛ nba an y'a ye k'a fɔ attaque min kɛra tarata tɛmɛnen n'a kɛra yɔrɔ 2 la aéroport ani école de gendarmerie a ko kasara bonyana kosɛbɛ nka maliyɛnw sera k'u jɔ u jɔyɔrɔ la aw minnu bɛ nin baara ninnu kɔnɔna na kuma tɛ bɛn ni kelenya ɲinini hukumu kɔnɔna na aw ye jateminɛ jumɛn kɛ nin bingali in na Kasim bɛ maliyɛn bɛ fo acte mun kɛra an b'a condamné wa mɔgɔ minnu tora a la Ala ka hinɛ u la k'u dayɔrɔ suma ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye ne bɛ mun fɔ n balimaw fana ye n balima fulaw fana ye terrorisiya nafa fosi t'a la terrorisiya tɛ fɛn wɛrɛ ye ka jamana ci ka jamana segin kɔ ne b'a ɲini u fɛ
mɔgɔ n'i ye filaden ye i ye Mali siya i ye fila ye o i ye dɔgɔnɔ ye o i ye siya n'i bɛ terrorisiya la i k'a dɔn i bala k'i ka jamana de ci kun tɛ fɛn mun na nafa tɛ fɛn mun na laban tɛ fɛn mun na n bɛ message mun lase filaden terrorisiw ma parce que n bɛ segin a kan Kasimu fila bɛɛ tɛ terroriste ye wa fila bɛɛ tɛ se ka kɛ terroriste ye filaw ka ca terrorisiya la bi mais fila bɛɛ tɛ terroriste ye wa fila bɛɛ tɛ se ka kɛ terroriste ye n bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ attaque mun kɛra sisan a digira an na mais u y'a kɛ ka se ka cafouillage kɛ Bamako de ka se ka cafouillage kɛ Bamako mun na n'a fɔra terroriste bɛna aéroport attaquer ka tila ka na avion jeni wa u tala ka kan wɛrɛ fɔ u bala ka filakan de fɔ ne ka faamuyali la o message ye mun ye Bamako population ka se ka wuli fila minnu bɛ Bamako yan ka se k'u terroriser ka se k'u faga ka se ka problème kɛ ka guerre civile wuli an ni ɲɔgɔn cɛ yan o de ye terroriste ka plan ye mais ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ u k'u jija u kana sɔn ka bin terroriste ka janfa dingɛ kɔnɔ Mali kɔnɔ yan siyako kɛlɛ tɛ Mali la maliyɛn bɛɛ fa kelen ba kelen ne bɛ mun ɲini u fɛ tuguni n'u ye maliyɛn fɛn fɛn ye n'u dutera a la n'u ye filaden fɛn fɛn n'u dutera a la u k'a minɛ u k'a di autorités ma u kana mɔgɔ si minɛ k'a jeni dusu tɛ kunbɛrɛkun ye mais n'u ye terroriste fɛn fɛn ye marifa bɛ mɔgɔ bolo Bamako n'u y'a ye u k'a minɛ u k'u poro a kan k'a minɛ k'a di autorités ma ka enquête kɛ parce que kuma dɔ la n'i ye mɔgɔ minɛ k'a faga i b'a sɔrɔ ani mɔgɔ minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ e bɛ pisi tunu parce que n'a fagara ani mɔgɔ minnu y'a kɛ a tɛna temps sɔrɔ k'o fɔ tuguni or que n'a minɛna ka di autorités ma olu mana enquête k'a kan ani mɔgɔ minnu b'a la a n'a jiginna mɔgɔ min ka so ani mɔgɔ min bɛ jɛ la a b'a bɛɛ fɔ mais ni e y'a minɛ k'a faga a tɛna information di mais information kelen di ma sisan mardi jan tɛmɛnen y'an fɛ Falajɛ terroriste ye mɔgɔ bila ka taa ne faga o kɛra yɔrɔ jumɛn o kɛra gouverneur ka carré kɔnɔ n'i donna gouverneur ka carré kɔnɔ 3e carré cɛ nana ka taxi jɔ ka don marifa b'a bolo mais an y'a minɛ an y'a di autorités ma a ye tiri kɛ an y'an poro ka k'a minɛ k'a di autorités mɔgɔw ma u b'a la ka enquête kɛ mais an y'a sɔrɔ a wulila ka na ne de kama k'a ka ne faga mais n'a y'a sɔrɔ an kun y'a minɛ k'a faga a ma se k'e dɔn jamana wa ou bien a kɛra cogo di e tun ma se kɛnɛ kan ne a nana parce que an bɛ réunion kɛ samedi ou bien mardi ou bien fɛn an bɛ réunion kɛ bon u ye ne ciblé ko ne bɛ sɔrɔ yen ale fɛ jama bɛ dafara a wulila dɔrɔn a nana a nanen a yɛlɛla a ko gardien ma k'ale nana k'a fɔra ko réunion bɛ yan o ye dayɛlɛ a yɛlɛla a taara fo 2e étage sanfɛ a sera marifa b'a bolo a ma ne dɔrɔn a ko k'a bɛ segin ko non k'e nana mun na ko jɔn y'i bila ka na yan a ko non k'ale na mais réunion de bɛ yan k'ale nana réunion na a ye dɔ tɔgɔ fɔ k'o de ko k'ale ka na o tigi don o sigilen don a t'o yelen yɛrɛ dɔn u ye a ye mun tɔgɔ fɔ o sigilen o k'a ma k'e ko mɔgɔ min ko k'i ka na k'e b'o dɔn wa a ko non k'ale tɛ yɔrɔ dɔn ko mais k'a fɔra réunion bɛ yan dɔrɔn a nana mɔgɔw tɔgɔ de fɔra a ye awɔ aw k'a bɛ bɔ u ye da sɔgɔ dɔrɔn a ye marifa bɔ dɔrɔn u y'u k'a kan k'a minɛ ne sera an y'a minɛ n ye faamaw a video yɛrɛ bɛ n kun yan n ye faamaw wele k'a di faamaw ma a y'a yira faamaw la k'ale bilala ka na ne faga de a yɛrɛ da kun tɛ awɔ ko jadisiw de y'a bila k'ale yɛrɛ ye jadisi de donc n'aw tun dusu tun y'aw kɛɲɛ k'a faga foyi tun tɛ ɲɛdɔn a ko la jɔn nana yɔrɔ yira a la a nanen Bamako jɔn y'a la loger mais n'an kun marifa bɛ ne kun ne kun bɛ se k'a tirer mais n ma sɔn k'a tirer an y'a minɛ an taara di autorités ma autorités y'a ɲininka jɔn y'i bila ka na mɔgɔ min y'a bila ka na a y'a fɔ bon n bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ u k'u jija an kana bin terroriste ka janfa kɔnɔ mais solution foyi tɛ terroriste la ni terroriste kɛlɛli tɛ fura foyi t'a la
Amadou Koufa ye vidéo kɛ le 18 ay audio kɛ ka aéroport problème ɲɛfɔ aye an y'a ka audio sɔrɔ malien bɛɛ y'a sɔrɔ mɔgɔ mɔgɔ bɛ fulakan mɛ mɔgɔ bɛ a bɛ groupe ka fan fɛ a ko aye an minnu bɛ transition kɛrɛfɛ a ye ne yɛrɛ kɔrɔmatigɛ a ko fula minnu bɛ transition kɛrɛfɛ mun bɛ ka transition dɛmɛ k'u ka dɛmɛ tɛ dɛmɛ k'ale bɛ fulaw ɲɛji cɛ depuis Jonkunda ka fanga fo ka n'a bila Assimi ka fanga la k'ale bɛ fulaw ɲɛji cɛ ko parce que k'ale nana aéroport attaquer k'ale nana école la gendarmerie attaquer ne bɛ message mun lase Amadou Koufa ma a k'a dɔn n'i y'a ye fulaw bɛ faga bi ale de ye fagali se fulaw ma parce que yani fulaw ka don terroriste la mɔgɔ si ma fulaw faga yani fulaw ka kɛ terroriste ye fulaw ni bɛɛ bɛ sinankuya la bamananw ko yani ka jigi i bin yɔrɔ la i ka jigi i talo yɔrɔ la Amadou Koufa ne bɛ nin message lance a ma ni terroriste ye tiɲɛ ni u ka aljana ye tiɲɛ pourquoi yan'ale ka denmisɛnninw bila ka na mun n'ale yɛrɛ mana aéroport la mun n'a yɛrɛ mana kɛnɛ kan parce que mɔgɔ mɔgɔ n'i nana kɛnɛ kan i b'a dɔn i tɛ segin o mun n'a mana kɛnɛ kan a ka faga ka taa aljana ni aljana ye tiɲɛ ne bɛ message mun lase filadenw ma u k'a dɔn ko aljana ko in tɛ tiɲɛ ye u ka ni silamɛya ko in tɛ tiɲɛ u bɛ fanga de nɔfɛ fanga de ka d'u ye parce que ni silamɛya don ala ma silamɛya fɔ tan olu taara école la u ye mɔgɔ minnu faga u b'a dɔn yala salikɛla b'u cɛ la wa innocent minnu fagara minnu m'a min minnu m'a bɔn u ni de ye silamɛya ye wa ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mɔgɔ mɔgɔ Bamako n'i ye mɔgɔ ye i tɛ mɔgɔ mun dɔn i tɛ mɔgɔ mun dɔn n'i y'a ye i b'a dɔn n'a nan'i kɛrɛfɛ a sigilen bi kɛrɛfɛ n'i t'a dɔn autorité mɔgɔw wele k'u di parce que djihadistes tɛ se ka fanga sɔrɔ ni complicité la u nana attaque mun kɛ Bamako jamais de la vie u tɛ se ka wuli dɔrɔn k'u ɲɛsin ka na attaque kɛ k'a sɔrɔ u ma loger mɔgɔ fɛ u nana loger mɔgɔ fɛ u ye labɛn mun kɛ u nana kɛ mɔgɔ de fɛ u tɛ se ka na wuli dɔrɔn ka don Bamako da fɛ ka u ɲɛsin aéroport ma surtout u taara don ni da minnu ye k'u tilen ka taa fɔ avion na ka mɔgɔw faga u tɛ se k'a kɛ u kelen tɛ se ka kɛ ni complicité la ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye ka kɛ terroriste ka complice ye nafa fosi t'a la jamana cilaw don u tɛna se Mali la fo ka diɲɛ wuli u bɛ se k'an sɛgɛn mais u kun tɛ s'an na fo ka taa diɲɛ wuli ayiwa denmisɛnnin minnu bɛ yen n'olu minɛna a caman kumana ko miliyari 2 kun labilar'u ye kunun fana an y'a ye k'a fɔ an ka sɔrɔdasiw sera k'u bolo da kelen wɛrɛ kan min yɛrɛ ye k'an yɛrɛ attaqueli kumaw kɛ f'a yɛrɛ tun bɛ ka vidéo caman kɛ e yɛrɛ bolo est-ce que o man ka kɛ bi nimisa ye denmisɛnninw bolo minnu kɛlen don ka t'u yɛrɛ sen don nin ko in na wa n bɛna mun f'i ye denmisɛnninw minnu sen donna kɔnɔ denmisɛnninw tɛ fɛn kalama parce que u droguelen de don mɔgɔ min nana ne yɛrɛ fagali la an ye mun minɛ a droguelen don hali n'i y'a bugɔ a t'a dɔn k'i y'a bugɔ a minɛnen hali n'i y'a drogué n b'a vidéo ci ma i b'a vidéo k'a la maliyɛnw ka vidéo y'a dalen don hali n'i y'a bugɔ a t'a dɔn k'a bugɔra Kasim n bɛ exemple kelen d'i ma wari ka di mais n'i y'a mɛn wari ka di i bɛ diɲɛ kɔnɔ de koyi ni e b'a dɔn ni e taara nin attaque na e bɛ sa i tɛ segin hali ni miliyari d'i ma i b'a kɛ wa mais denmisɛnnin ninnu ka kuma na n k'u y'o fɔ u ko ko dumuni sɔngɔ ani u ka transport ani u kan ka na jigin mɔgɔ min fɛ olu ka wari ko olu bɔra wari la ko maintenant k'a fɔra ko ni min fatura k'u somɔgɔw ka adresse b'u bolo k'u bɛ wari tɔ ci olu ma o tɛ nɛgɛlikan de ya u b'u nɛgɛn de parce que u tɛ fɛn dɔn pourquoi olu yɛrɛ mun ye djihadiste chefw ye Yadini Koufa pourquoi olu tun tilen ka na terrain kan muna mɔgɔ si t'a dɔn Koufa bɛ yɔrɔ min na bi mɔgɔ si t'a dɔn Yadi bɛ yɔrɔ min na bi pourquoi yan'aw ka denmisɛnninw ci ka innocents ci k'u nin di saya ma munna aw yɛrɛ tɛ bila troupe ɲɛma aw b'a fɔ k'aw bɛ Alakira de ladege sallallahu alaihi wasallam Alakira kun ma dogo Alakira kun bɛ Madina bɛɛ b'a dɔn Alakira sɔrɔ yɔrɔ bɛ yan de a n'a ka troupew bɛ yen mais pourquoi aw sɔrɔ yɔrɔ dɔnnen tɛ aw bɛ walidenw de di saya ma mais u bɛ taa Ala sɔrɔ u ɲɛ parce que quel qu'en soit don dɔ an bɛɛ bɛ sa bɛɛ bɛ t'i ka acte répond Ala ɲɛkɔrɔ ne bɛ mun fɔ maliyɛnw ye an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an k'an jija
u bɛ fɛ an ka amalgame mun kɛ Bamako a kana se k'a kɛ parce que n'an y'a kɛ u bɛ fɛ cafouillage de ka kɛ fulaw ka faga yan ka fulaw gɛn fulaw ka boli ka rentrer kungo kɔnɔ ka t'u nɔfɛ u ka idée de y'o ye parce que e b'a dɔn e tɛ se ka na Bamako minɛ ka to Bamako yan pourquoi e bɛ taa avion jeni e bɛ fulakan fɔ o tɛ ka Bamakokaw fitina k'a fɔ fulaw de don a ye t'u kama fulaw de don u bɛ fɛ ka guerre civile de wuli Bamako yan o dun ne bɛ mun ɲini maliyɛnw fɛ fula bɛɛ tɛ jadisi ye mais mɔgɔ n'i ye jadisi ye Bamako jadisi tɛ ka fɛn kɛ ni population civile tɛ yen population civile si kana far'u kan n'aw y'u ye a y'u dénoncer n'a ye mɔgɔ min y'aw kɛrɛfɛ a y'a minɛ n'aw tɛ mɔgɔ min bɔyɔrɔ dɔn a y'a minɛ a k'a di gendarmew ma a k'a di polisiw ma n'u vérifiera n'a tigi logelen bɛ yɔrɔ min na a bɛ dɔn ni jadisi tɛ gendarmew bɛ se k'a bila ni polisi tɛ polisiw bɛ se ka ni jadisi tɛ polisiw bɛ se k'a bila mais n'aw kɔni ye populaire bi n'an bɛ yɔrɔ min na ne bɛ message mun lancer tuguni mɔgɔ i t'a dɔn n'i y'a ye kɛrɛfɛ i pɔra kan i k'a minɛ n'a ka bɔ nin yɔrɔ in na n'a dira gendarmew ma n'olu y'a vérifier n'olu y'a sɔrɔ innocent dɔw b'a bila ni innocent tɛ bɔyɔrɔ t'a la a bɔra yɔrɔ min na a b'a ɲɛfɔ olu ye ne bɛ se k'o an bɛ se k'o dɔrɔn de kɛ bi ka se ka bɔ nin problème kɔnɔna la. Ayiwa Segu kuma caman mɔgɔw bɛ min fɔ o ye k'a fɔ nin ko in tɛ se ka kɛ e yɛrɛ da sira ma ni mɔgɔ t'u bolo yan o mɔgɔ minnu fana bɛ yan n'olu bɛ ka u dɛmɛ mun b'i bolo ka ɲɛsin olu fana ma. Message bɛ n bolo ka ɲɛsin mɔgɔ minnu bɛ jihadistes dɛmɛ Bamako yan u k'a dɔn u mana jihadistes dɛmɛ cogo o cogo don dɔw bɛ démaxer u bɛ dɔn wa n'u dɔnna justice b'u traquer u k'a dɔn jihadistes tɛna fanga sɔrɔ Bamako fo ka diɲɛ wuli u kana don a la fɛn fɛn mana d'u ma u kana don a la nafa t'a la parce que laban t'a la n'i bɛ don fɛn na laban bɛ fɛn min na kana don fɛn na laban tɛ fɛn min na n bɛ se k'o de fɔ olu ye u k'a dɔn dɔrɔn Bamako jihadistes tɛna fanga minɛ yan fo ka diɲɛ wuli koyi an bɛ fɛrɛ ka ban de Bamako jihadistes tɛ fanga ta fo ka diɲɛ wuli voilà. Welewelekan jumɛn b'i bolo ani kumakuncɛ kuma jumɛn b'i fɛ. Welewelekan bɛ n bolo ne yɛrɛ bɛ gouvernement na n bɛ mun fɔ gouvernement ye solution fosi tɛ jihadiste kɛlɛli la n'an ma an ni di k'u décider k'u kɛlɛ u bɛ kɛlɛ cogo di an bɛ recrutement minnu kɛ an bɛ recrutement local de kɛ jihadiste ye recrutement local minnu kɛ dɛ an fana bɛ recrutement local kɛ n'i bɛ bɔ Jalube mara la Jalube ka denw de bɛ ta ka kɛ sɔrɔsiw ye n'i bɛ bɔ Baɲangara mara la Baɲangara ka denw de bɛ ta a dɔgɔnɔw a filaw k'u don armée la kungo tɛ yen jihadistes bɛ se ka dogo cogo yɔrɔ min na jihadistes tɛ cɛ ye ka tɛmɛ an kan u tɛ kungo dɔn ka tɛmɛ an kan u tɛ terrain dɔn ka tɛmɛ an kan moyen ka di ni moyen dira je te le jure an bɛ jihadiste in ban mais n'i ye mɔgɔ bila ka taa terrain kan mɔgɔ min tɛ terrain maîtriser kɛlɛ bɛ gɛlɛya a bolo parce que a t'a dɔn n'i bɛ mɔgɔ bila ka taa yɔrɔ la mɔgɔ bila ka taa yɔrɔ mɔgɔ min b'a maîtriser Kasim n bɛ exemple kelen dɔrɔn d'i ma mɔgɔ min wolola Bamako yan ka mɔ Bamako yan mobili b'a ta ka taa n'a ye école la mobili b'a ta ka segin n'a ye ka bɔ n'a ye école la ka na a wolola courant kɔrɔ a wolola ji kɔrɔ n'o kɔrɔbayara ni e y'o ta k'o kɛ sɔrɔsi ye k'o ta ka t'o bila an ka dugu la fo Yuwaru ka taa bila kungo kɔnɔ fin kɔnɔ a ma deli ka se e ni Ala cɛ a bɛ se ka mun kɛ parce que a t'a dɔn a ma wolo a la a ma mɔ a la sɔrɔsiya formation tɛ se k'a to a k'a dɔn mais ni e ye Yuwaru ka den dɔ ta mɔgɔ min wolola kungo kɔnɔ ka mɔ kungo kɔnɔ a tɛ courant dɔn a tɛ lumière dɔn e y'a kɛ sɔrɔsi ye komi i ye Bamakɔ den ta k'a kɛ sɔrɔsi ye k'a former ni e y'o ta k'o bila terrain kan e jihadistes bɛ kungo kɔnɔ yɔrɔ min na o t'a ni cɛya cɛ o a b'u wɔgɔbɛ k'u labɔ mais n'i ye fɛn ta mɔgɔ min tɛ se ka mun kɛ n'i y'a bila yen a tɛ se k'a kɛ. Ne bolo tali minnu bɛ sen na est-ce que a tɛ o dɔ tɛna y'a la. Bon tali minnu bɛ sen na ne tɛ se ka kuma o kan kosɛbɛ parce que n tɛ chef d'état-major ye n tɛ chef d'état-major général ye n tɛ chef d'état-major armée de terre ye n tɛ commandant de compagnie n tɛ se ka ta kuma critères kan mais n bɛ se ka mun fɔ n bɛ se ka hakilinata de fɔ n'i y'a ye fɔlɔ a bɛ fɔ ko Mali sɔrɔsiw ye cɛfarinw ye Musa ta ninnu na parce que u bɛ taa mɔgɔw minɛ burusi kɔnɔ ka recrutement kɛ recrutement local de kɛ. O de y'a fanga ye. Kasim burusi kɔnɔ mɔgɔ tɛ siran koyi burusi mɔgɔ tɛ siran kungo kɔnɔna ye koyi parce que i wolola yen dɛ adamaden n'i wolola yɔrɔ i tɛ siran mais mɔgɔ min wolola courant lumière kɔrɔla la
a tɛ se ka taa kɛlɛ kɛ burusi kɔnɔ dɛ parce que hali n'i y'a bila yan hakili sigilen tɛ adamaden kɛlɛ ye hakili de ni i dalen bɛ ni kisɛ cira n'i hakili wula i tɛ se ka foyi kɛ DDR ta in dun DDR ta a bɛna kɛ ni ala sɔnna an b'a la k'o baaraw kɛ a bɛ kɛ ni ala sɔnna ni DDR kɛra ni DDR banna Kasim Mali sɔrɔsiw u bɛ jɔ wa juguw bɛ malo ne de y'a f'i ye n bɛ layidu d'i ma nin terroriste in munna terroriste bɛ ne kɔ parce que u b'a dɔn mɔgɔ si tɛ yen mɔgɔ min b'a la ka na ni fuladenw ye k'u don armée la ni ne tɛ bon n'u fuladenw donna armée la olu tɛ cɛ ye ka tɛmɛ fuladenw kan an wolola ɲɔgɔn fɛ an mɔna ɲɔgɔn fɛ e kɛra terroriste ye ne ma kɛ terroriste ye n'i ye marifa ta n b'i sɔrɔ yɔrɔ dɔ koyi wa ne de bɛ se k'i kɛlɛ fana o dɔrɔn de y'a to bala ka fɛɛrɛ bɛɛ kɛ ko ta ko ka ne éliminer ne tɛ siran munna ne tɛ siran saya ye n bɛn'o fana kun f'i ye ne ye silamɛ ne bɛ sali ne bɛ sun wa ne b'a dɔn kabini ala ye n da n ma deli ka bin mɔgɔ kan n ma deli ka kojugu kɛ mɔgɔ la n b'a dɔn fana n tɛ sa n sadon ma se mɔgɔ si tɛ sa diɲɛ kɔnɔ i sadon ma se wa ne b'a dɔn kisɛ tɛ mɔgɔ faga bɔm tɛ mɔgɔ faga ala de bɛ mɔgɔ faga ne ye silamɛ je suis croyant n dalen b'o la c'est pour ça que n tɛ siran terroriste ye parce que ne nana diɲɛ kɔnɔ n b'a dɔn terroriste ma ne da terroriste ma na ne wa terroriste tɛ ka taa ne hali don o taara ne attaquer falajɛ yɔrɔ min na ni ne don kun sera fura t'a la n'i ye ma se ka fɛn kɛ an ye cɛ minɛ mɔgɔ min dorogelen nana marifa b'a bolo a nana i fagali kama a ma se k'i faga f'i y'a minɛ ka taa di autorités ma i b'a dɔn kɔni o kelennin kɔni ala de i ni d'a ma mɔgɔ depuis i mana diɲɛ kɔnɔ i kan ka sa cogo min na ani i kan ka mun sɔrɔ i kan ka sa cogo min na a bɛɛ latigɛlen don ala bolo o don n'i ye cɛ i man ka siran ne bɛ tile k'o de fɔ terroriste ye n ko n bɛ n kale ala la mun ka bon n ka kaleli ma terroriste tɛ ne minɛ ka taa ne kungo kɔnɔ jamais jamais terroriste tɛ ne minɛ ka taa ne kun marifa de b'i bolo marifa de b'i bolo marifa de bɛ n bolo i b'a ci na n b'a ci na ni n sara yɔrɔ la ala de y'a latigɛ n bɛ sa mais terroriste ka ne minɛ ka ne siri ka taa kungo kɔnɔ ka ne buga ne humilier ka ne faga jamais n'i y'a ye terroriste bɛ mɔgɔ minɛ terrain kan i siranna saya de y'i tɛgɛ kɔrɔta ye ni m'i tɛgɛ kɔrɔta fo ka diɲɛ marifa b'i ɲɔgɔnna cɛ bolo i bɛ se ka siran o cogo di o k'i minɛ k'i siri k'i kɛ koli ye ka taa ni ye i siranna mun ye i tɛ taa k'a dan i siranna saya mun ye i bɛ sa wa a bɛ tila k'i malo mɔgɔ bɛ sa k'a sɔrɔ i ma malo fo ka diɲɛ wuli terroriste tɛ ne minɛ ka ne siri ka taa ne kasi n tɛ kuma ka ɲinɛ ala kɔ parce que marifa de b'i bolo marifa de bɛ n bolo mais n bɛ mun lase maliyɛnw ma hali bi n bɛ segin a kan an k'an jija an kana bi terroriste ka piège kɔnɔ an kana amalgame kɛ fila n'u m'a min m'a bɔ n'a y'u ye a y'u to yen mɔgɔ n'a y'a ye marifa b'a bolo a y'a poro a kan n'a bɛ se ka a y'a minɛ k'a di gouvernement ma mais jamais dans la vie aw kana mɔgɔ baga mɔgɔ ma mɔgɔ m'a min a m'a bɔ aw kana kɛ n ka message y'o ye. Seku Boli an b'i fo an bisimilali la min ye nin baabu ye nin diyara n ye an b'a dɔn fana k'a fɔ an lamɛnbagaw ye tɔmɔli sɔrɔ nin na n b'a fɔ sa ko nin ja ninnu taara Kiba Jalo fɛ n'ala sɔnna a ma waati wɛrɛ an ni Seku Boli na ɲɔgɔn sɔrɔ sabula an b'a dɔn k'a fɔ Tapital Pulaku fana bɛ labɛn na kɔnkɛrɛ ko kumaw bɛ sen na n'ala sɔnna a ma min mana b'olu fana kɔnɔna na an n'olu da tulo kan a k'an bɛn waati wɛrɛ. Ayiwa Falaye nin tun ye Seku Alaye Boli ye bɛɛ ko ko Seku Boli n'ala sɔnna a ma kuma in a dɔrɔn k'a bɔ an ka journal kɔnɔ brève kɔnɔna na 23h minnu y'a jɛ olu b'a sɔrɔ an ka page kan 23h pile a bɛ tɛmɛ tuguni mɔgɔ minnu ye parce que i bɛ taa sɔrɔ dɔw bɛ k'u bolo kin k'a firifiri sisan k'a fɔr'u kɔ donc 23h u b'a sɔrɔ an ka page kan polisiw olu ye so kura sɔrɔ nin waati in na Senukaw fɛ yen Dawudo Oludo Mohamedine n'ale ye général de brigade ministre min bɛ kɔnɔna lakana kow kunna ale taara o kurunbɔ karili kɛ bi polisi directeur n'o ye général de brigade de police Sulemani Traoré ani polisi ɲɛmaa caman ni maa caman bɛ yen olu tun bɛ kɛnɛ kan min ye yɔrɔ kura in ye Falaye a jɔra ni jamana ka musaka ye hectare 1 a b'o o de kan polisiw ka fɛn misɛn fɛn fɛn bɛ yen ni polisi baara kan ka k'o la a b'a fɔ min ma ko carte d'identité dilanyɔrɔ o BRI n'o ye brigade de recherche ye o brigade judiciaire o polisi judiciaire o commissaire ka bureau o anw minnu bɛ taa résidence ni fɛnw ta o légaliser likɛyɔrɔ o
bɛɛ lajɛlen n'a ka biro do kelen-kelen nin polisiso in kɔnɔna na Senukaw fɛ yen min ye so in ye jamana ɲɛmaaw olu de y'a di ko yaasa polisi a bɛ se ka gɛrɛ dugudenw na cogo min ka dɔ fara lakana kan hali bi polisi directeur ba a y'a ɲini maaw fɛ sa maa minnu ni yɔrɔ kura in kɔni dilanna ka di u ma u k'a minɛ ka ɲɛ u ka wulikajɔ fana kɛ banbanciwale n'u ka wale kɛbaw a kɛra sugu sugu ye u k'u nɔ minɛ u k'u gɔndɛrɛ fan bɛɛ lajɛlen fɛ directeur ko k'a b'a ɲini u fɛ fana u ka dɔ fara u ka hakilisigi n'u ka baara kɛcogo ɲuman kan i n'a fɔ maaw y'o ɲini u fɛ ɲuman directeur ye sinsin min kan polisi yɛrɛ fangaba ye min ye fala o renseignement ye min ye renseignement n'o ye polisi jɛ dɔrɔn i ka ko caman b'i jɛ o la sa a y'a ɲini u fɛ u k'u jija u k'u sɔrɔ nka u k'u jija u ɲɛ u tulo ani u hakiliw u k'olu fana kɛ ka baara kɛ kosɛbɛ yaasa u ka laɲini a bɛ se ka sabati cogo min na a ko nin b'a to sa polisilakaw danaya min dar'u kan u bɛ se cogo min na ka minɛnw bɛɛ lajɛlen fa ko nin kɔni a bɛ foli kɛ maa tɔw bɛɛ lajɛlen minnu y'u dɛmɛ nin baara in na dugudenw a y'olu fana fo kosɛbɛ wolomasiri tabaa tɔw k'olu bɛɛ lajɛlen fo yan'a ka bɔ kuma na sa a ye bonyaba kɛ jamana ɲɛmaaw ye olu minnu ka tɛmɛ ministre la sécurité fɛ n'olu yɛrɛ ka ministre ye n'o bɛ ka polisilakaw dɛmɛ bi ni minɛn sugu bɛɛ lajɛlen u bɛ se ka baara ninnu kɛ cogo min na dugudenw bɛ se ka lafiya sɔrɔ a la cogo min na polisiso kura in an tɛna kɔnpeli Keba Jalo bila ka taa yen ka fala bila BR la an tɛna to ka k'aw ka contrôleur an bɛ to ka taa contrôler n'a bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ poste in an b'a fɔ sa n ko Ala ka a kɛ Senu nafalan ye Senukaw Ala k'a to a ka kɛ u ka lakana yɔrɔ ye a ka se k'u dɛmɛ dugudenw ni polisiw ka bɛn a ko la yaasa baara bɛ se ka ɲɛ cogo min su in na taa k'o jɔ yan ka bɛɛ fo ka bɛɛ waleɲuman dɔn maa maa ye danaya d'an kan k'an ka kibaruyaw k'olu ta an b'a fɔ yen ko sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 9 min ye Boubacar Samake Kɔlɔn ye ale ni a ka maaw bɛna na yan ka na émission kɛ 9h aw ni ne an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ midi waati ani Fala ye ni Keba Amara ale ni Kɔlɔn n'a ka maaw olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ nɛgɛ kanɲɛ 23 Seku Boli ka interview a dafalen a b'o fana sɔrɔ an ka page YouTube ale sanfɛla la a y'aw sɔgɔlen to ale la kibaruyaw bɛɛ lajɛlen ɲɛnama dafalen bɛ di yen de a k'an bɛn sini ni Ala sɔnna a ma